Monsieur le ministre, nous vous souhaitons la bienvenue dans la capitale de l'Orbe et de l'Arachide. Merci. Merci. Ye min fo ye Mali soldat fo ka tasi blake Malion minu sara crise kon katla kanga soldat fo ku wali nyumando ka fo kante nyina uko katla ka Sénégalaw minu be kori Sénégal ani Sénégalaw be ka fawye aw ni ci aw ni baraji ma wo man na be barake kori sirafi aw ni ci aw ni baraji Sénégalaw be président de la transition ko kanga awfu ka awfu ka wali mando aw de be Malion balu aw de ke sababu ko ngote Malion faga parce que ko be mo minna c'est ka ke horon. Donc, aw ni Mali soldats su debe Mali horayan sensi aw ni kaw ni baraji katla ka fo si sa mangan chamambe au niveau médiaoula sur le Mali on mangan acteur nani debe kuma akono oye Mali gouvernement oye CEDEAO ni Union africaine oye Union européenne ani France na kola diw est-ce que ya fam France na kola diw nko gouvernement senfe ambe Malien fo janvier kalutani nani aw ye boli minke min ñogon ma delika ke kabi Mali indépendance aw ni ce aw ni baraji wala kanga armée fou o boli aya ke ka armée ni soja parce que bo décembre kalo mugani segi kana bi janvier kalo mugani segi o ye kalo kele Mali armée min da terroriste ka ay base hake min détruit ka terroriste hake min détruit ka umne ka kele munu bolo ni Mali sans tant que kele la terroriste on yogo mateli ka ke kalo kelen kono donc Mali l'armée aniche ani baraji wati do kumbe politique ñemogo dama dumbe yele anga armée la ko anga armée be bolin ko ma anga armée madeli ka bolin minu be soda su blaka ta kele la te kele minon duma o de be Mali jamfa de armée jamfa bi anga kele ke chaw be région bela dans toutes les régions il y a des opérations militaires kele minon ba be bolo kisew ba be bolo bega ninda terroristika donc à président de la transition fo ola ka ministre de la défense fo ola ka fo anga l'armée peuple biko minu ni be toara la fara peuple tinyina oko jamais ka tamashien kelen dawma mogo minu be bo yoro la terroriste kumbe mogo toro yoro min la nawe téléphone taw ka balma mo bise ka fawye situation be jogo minabi Mali kono mogo minu tara ka buka yoro la ba fo ko réfugiés déplacés internes 350 000 ba keme saba ani ba bi duru ode kumbe sisa 50 000 ba bi duru segina ukaso oy l'armée ga baré. C'est la première fois que nous inversons la tendance à la barkala yani kalu damadama président Bafika Minke, ministre de la Défense, ani gouvernement B, en Bafika Minke, ka Mali lakana 80 à 90% des Maliens ou ka lakana pour qu'on ait une élection organisée. En CEDEAO ma wati mina ambe ka ces terroristes là wati de là ube nous pousser ka embargo ta contre le Mali minte sharia kono a CEDEAO
document la aka traité la ate IMOA la ate banque centrale la u y'o bɛɛ ta dɔrɔn ka gouvernement in bi ala barika la gouvernement in tɛ bi ala barika la n'aw ka soutien gouvernement in tɛ bi maa o maa ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ jamana o jamana n'a ko k'a bɛ transition d'Afrique ka Mali d'Afrique ka Mali tiɲɛ ale b'i jɔ ani olu cɛ o u tɛ s'an na n'u y'i ni gɛlɛya la n'u y'i entêté la ala b'u malo ka tila ka kuma an ka partenaire fɛ Union africaine ani CEDEAO ka Union africaine fo u ɲɛmɔgɔw nana ale ni premier ministre ni gouvernement kumana ale ni président kumana a ko k'a y'a faamu k'a bɛ taa kuma CEDEAO ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ min fɔ CEDEAO ye CEDEAO wolola Mali la 1975. C'est le président de la République du Mali, Moussa Traoré, ale ni Nigeria président Yakubu Gowon u mɔgɔw fila de y'a kuma fɔ Bamako k'a fɔ k'an ka jɛkulu dɔ dilan min bɛ tɛmɛ anglophone ni francophone kan min bɛ se ka an ka région développer olu de y'u ka avion ta ka taa président fɛ kelen kelen k'a ɲɛfɔ u bɛnna ka don min na u y'a sigi donc CEDEAO Mali den de Mali ni CEDEAO bɛ comme den n'a fa fa kɔrɔla bi a banabaatɔ don a binna ale bɛ min kɔnɔ a den ka n'a tɛgɛ minɛ k'a dɛmɛ k'a furakɛ k'a wuli k'a jɔ an ɲɛ bɛ min na an bɛ ka an ka l'armée bi k'an ka hɔrɔnya n'an ka danbe segin a ma don min na an bɛ ka terroriste terroriser kan to la CEDEAO bɛ na poignarder k'an ka élection kɛ maa si tɛ se ka taa élection la mɔgɔ minnu b'a fɔ élection ɲɛmɔgɔ si tɛ min bɛ se ka élection ta a ka dugu la ni dugu tɛ min bolo dɔrɔn o dun bɛ se ka fɔ parce que dugu tɛ Mali la Mali population majorité bɛ yɔrɔ min na o dugu tɛ yen i bɛ se ka campagne kɛ o yɔrɔ la c'est pourquoi ne b'a fɔ minnu b'a fɔ fo ni dugu t'a bolo Mali la donc an ka baara ye min ka lakana segin Mali la fo 80-90% des Maliens u ka lakana an ka tila ka élection kɛ donc an bɛ min fɔ CEDEAO ma anw ye balimaw de peut-être mankan de wulila an ni ɲɔgɔn cɛ mais a laban comme a bɛ kɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ tila ka bɛn o de kama an tɛ fɛn jugu f'u ye dɔ bɛ k'an nɛni an t'u jaabi parce que comme on dit an bɛ politique tigɛ on n'insulte pas l'avenir o tɛ Hasimi ka baara sira ye o tɛ ne ka baara sira o tɛ n ka gouvernement o tɛ n ka institution o tɛ président du conseil national de transition n bɛ CNT membre fɔ minnu bɛ yan k'a fɔ ka président ye le président du conseil national de transition ani gouvernement de transition ani président de la transition les institutions de la transition u de bɛ na Mali bɔ nɔgɔ la o de bɛ Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma Ala barika la. n tilala ka kuma dɔ fɔ Union européenne tile fila in na an bɛ kuma caman mɛn Union européenne ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ kuma caman fɔ u bɛ to bɛ conférence kɛ u bɛ to vidéo kɛ ne bɛ min f'u ye Mali tɔgɔ la Mali gouvernement tɔgɔ la Mali ni Union européenne an tɛ kɛlɛ la jamana caman bɛ Union européenne kɔnɔ olu de ye Mali dɛmɛ Mali ye indépendance sɔrɔ don min na jamana fɔlɔ-fɔlɔ min ye Mali indépendance don o ye Allemagne de ye Union européenne jamana min ka bon n'a bɛ o ye Allemagne de les pays scandinaves u bɛ Mali dɛmɛ dans le développement économique et social Norvège Danemark Suède an b'u fo mais an bɛ min f'u ye an b'a f'u ye k'u k'a dɔn ko waatiw yɛlɛma donna ko la ni caman ɲinɛna ko f'an k'u hakili jigi pour k'u k'a dɔn ko conférence dɔ kun kɛra le 15 novembre 1884 ka taa fo le 28 février 1895 u b'a fɔ a ma ko la conférence de Berlin o conférence de la u ye Afrique tila olu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ san 200 bɔ
donc o waati de la ko an ka jamana in ko a dira faransi de ma n b'a fɛ ko hakili jigin min na o waati tɛmɛna a mɛnna Mali y'a ka indépendance ta le 22 septembre 1960. Le président Modibo Keïta a déclaré au Congrès extraordinaire de l'Union sénégalaise le Mali État indépendant et souverain. Où Djamana Doya a reconnu le premier État indépendant. Donc, où quota en compte Ante Mogoshika Blal, Ante Mogoshika préfecture ni sous-préfecture ou Banao. Donc, nous avons fait que ni Mali ou ka barake ni Mali gouvernement directement, pas par procuration. Procuration, ama procuration di Mogoshima, akata kumanga to antola. Donc, en bas, il faut que nous te faisons vérifier à nous lutter. L'Union européenne de Mali demain, à développement économique et social, fait un tiamant fait, avec Mali demain. Mais, au cas où nous faisons, fait un dobé ou tse kake. Clé fly la Samali donna Mali Danemark gouvernement. Faut que nous yuka soldats sous ta check up. Au Keramuna, Fonga fait Mali on ka femme. Mali gouvernement français et Takuba insigi, Kasora Maya Maria Nini Mogoshi Fede. Et Takuba insigi, Atlaka président ou le cas faut que signé cool sona. Mais où est problème? Mali président des lettres signées. Kachi gouvernement Damadama ou fait. Français de a Nina fait. Aya Seben Kachuma mars 2019. Aya na Takuba sira fait ka Mali deme ka terrorisme kele. Mars 2019. Bié 2022, oui, sans sabat. Et Tiblala Katama pour cabinet 2019. Abena bide. Ko sans sabat ko fait une décision takay. Ka sur le terrorisme kumbe moko faka kataka dongodo. Oui, kili. Hali nous labelons aussi ça. Papier d'Obé Franci ni Mali, il faut protocole additionnel entre la France et le Mali de mars 2020 déterminant le statut de détachement non français dans la force Takuba. Comme ni Djamana minte Franci, aba fait kana Takuba fait kanga soda sous blakana. Papier de kanga signé ali ni Maliche. Au papier c'est bien Mali a signé Franci a signé. Pour que au famou c'est comme Naouba fait que tu as Francis ça. Ou bien Amérique ou Djamana. Faut qu'une invitation soit. Non, ma invitation soit, tu sais que tu as visa ni. Mais na une invitation soit, tu sais que tu as visa. Faut que visa ni. Ni visa m'a dit invitation c'est qu'à Olata. Donc visa m'a dit Danemark ma. Ulu il a drone France a fait. Ay wuli kana hali ni visa m'a dauma. Abeta. Ka soro Norvège, Portugal, Hongrie, il y a fait beaucoup de dossiers à étudier. Il y a un visa à Douma. Lui aussi, d'autres dans fait, il y a un visa à Douma. Il y a un jago à Kausigi Malikon. Il y a un côté sekake. Il y a un domina côté sekake. Ou ka gouvernement doyu bla filila. Ou tara papier do sebe kambe galonti. Ane na yirula ante galonti. Ante foi que minte shariaka. Ante foi que malion ka intereta. Uya ye domina, umata kunwa. Uyuka minom tiekata. Dogo mogo minu yu tromper. Mogo minu yu tromper kananu ye malila. O digra nunula, o de kama ubora tele la kunu. Ka video ke kanini. Nkuma kante mogo shinini. Parce que nini, au Baïra que tu n'es pas sûr de soi. Or, nous sommes une force tranquille. Le gouvernement du Mali, Hassimi Koïta, est une force tranquille. Ate Mogo Neni, Ate Foyke Mogol, Abaka Barakedron, dans l'intérêt du peuple malien. Ode kama Nkuma, ko Manganche ani Uluche, Anga Nyon Bonya Dron. Nous yam Bonya, Ambaseka Sigi, Amba Laje, ni Jamana intérêt be Mina, Uluka intérêt be Mina, Ambe Beaka. Donc, Machikana ni Ulu Blanyona. Ou kana mimbe ani Uluche. Ou kana essayer ka nyanabo par procuration. Mali ma procuration di Mogoshima. Amadi Jamana Shima. Oui, ne kuma fi kuma minufo
ani Union européenne maintenant ani France gouvernement mben sin so ka pour que mo ka fam problème te ani France peuple tché c'est un bar do français chaman be ou te Mali contre la français do sara Mali ina fo Damien Boité Malien yu atogo di demba ni dinaw minum be France ni yuta Algérien ko fe Malien de kacha na be ou be na folo min do Mali la san wosan o ko chani communauté internationale ka demain min be di Malima ulu kelenka taka bonay ulu dum be France ou be barakeya au nationalité bubulu ou dembe et ça me se ka bla contre la an se ka keo parce que an se ka bla ere contre la aflana fen chaman be ani France tché mais France be bara dola ma fo tubab kana même ba fo abe kalu dama bo dongodo ni banque mondiale ni banque ouest africaine de développement yoro ni dossier be examen ni projet bala mi Mali conseil France be ni jo France représentant be ni jo coûte son aka sebe ordre du jour yere ni Mali to bala abe kalu dama bo donc il y a quel gouvernement kama muna pour que gouvernement aka décès aka bi ala barkala ate décès ate bimfa donc France gouvernement quel est ni France peuple mais France kanga ko do femme gouvernement français c'est pas parce que a fora qu'on a Mali libéré 2013 au de forade c'est pas parce au fora Abena Mali la malo yoro bela kafu ina fo comme sous préfecture aka dogono yere ko be ordre du Mali nyemogoma peut-être gumbe ke korale mais si ça o wati temena abana Assimi Goïta est un chef d'État président de la transition comme président Tonou est chef d'État. Donc, Kanga Barake, comme des partenaires, il n'est pas sous les ordres de quelqu'un. Il est sous les ordres de Dieu et du peuple malien, à Bana. Ou ko nanan demain, ko an ye fitri waliudi. Ou be de fou. Ou ma ko na ye fitri walia kuma fo. Allemagne France mine domina fo gouvernement na ka ministre be musoni donta ka bolika bo France so da su borami kata France libéré mo bo Afrique wa u bora mallaw ani Afrique jamana to uri de France libéré donc en France c'est ka fo Hollande yere ma fo ya en février 2013 kulbe ka juru de sara aya fo ya ko africain ku ye France libéré donc on sait ko fo dongo do ka intimider Américain ma France libéré mais wati do sera France président ko américain ko minon takacha ko parce que ma wotu la tuguni est-ce que américain yu neni umuneni donc au kumai abe faudron ka France hakili chouin ka malion dogaya ka mugo intimider parce que ou degra au-delà oro minum be mali nyemgo yara bi ani ulube dilaka bareke ni mugo minu yi o tekele vraiment ou ka jigi duguma de ou ka bosan fe ka jigi duma ka laje min bi ka ke Mali la bi ani korle on tekeli nu yo famu problème be ban mutla ka fo ko minum be Mali nyemo waya la bi ou hakili be fe ndo la aya do ou be indépendance di jamana ma domina ou ka premier ministre togoye Pierre Mesmer ou Pierre Mesmer colonisation clé là a kumbe gouverneur à l'AOF allez de kumbe anga jamana non dirigé au vati la Mali to Soudan yani akasa ayaka mémoire sebe c'est-à-dire aye minke aka carrière be kon ayo sebe aye fendo sebe ya kala ka mémoire là parce que lu nyana kante kalankeo comme to ka fo ni ba fe ke fendo go frafi la do ba bla livre en bas be kala mun ne ba ka livre ko ko 1960 ko indépendance wati sera uya jagwa indépendance di domina ko li jatemine ke mo gonu minin kunte indépendance nyini ni galea
k'a fɔ k'u ka sɔrɔ sisan u ye indépendance ninnu de ma mais yanni u k'o kɛ mɔgɔ minnu bɛ indépendance ɲini ni gɛlɛya u y'u bɛɛ éliminer politiquement ou militairement c'est-à-dire u y'u faga ou bien u y'u organiser u ye élection perdue ça veut dire qu'il y a indépendance du domina hakili min b'u la u ye indépendance di mais u m'a di je crois que au début France ɲɛmɔgɔw n'u hakili la fo bi olu ɲɛna Mali tɛ jamana indépendant ye Mali y'a ka hɔrɔnya ta kabini 1960 n tila k'a fɔ k'u bɛ ka min kan na bi i n'a fɔ comme Léopold Senghor bɛ se k'a fɔ a y'a dɔn Senghor ye Sénégal président kɔrɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ k'ale tɛ France fɛ mais ale bɛ jateminɛ kɛ a ye kumaw dɔw sɛbɛn n y'a kalan a ka livre dɔ la ko France filɛ nin ye waati dɔ la u bɛ sira ɲuman yirila k'a fɔ sira ɲuman filɛ nin ye e ka to sira fɛ mais olu yɛrɛ u bɛ taa sira jugu fɛ k'u bɛ to k'o kɛ ou bien n'u ye fɛn min d'i ma n'u bolo ɲuman u b'a tilancɛ bɔsi la ni u bolo dɔ in il te donne avec la main droite il te retire la moitié avec la main gauche k'u b'o de kɛ farafinw la ka tila k'a fɔ k'u b'u ka héros fɛ c'est-à-dire u ka cɛfarinw u b'o olu fɛ mais ni africains don u t'a fɛ dɛ k'a fɔ cɛfarin dɔ tɔgɔ b'a la jamanadenw b'a fɛ u t'o fɛ mais u b'o fɛ olu fɛ Senghor de y'o sɛbɛn o bɛɛ n'aw ye jateminɛ kɛ o bɛ se ka hakili jigin ko min bɛ sen na sisan a bɛ se ka faamu o de kama ne ko communauté internationale ma fɛn dɔ fɔ u k'a faamu minnu bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi an bɛ jateminɛ de kɛ o ko min bɛ kɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ san dama dama bɔ n'aw hakili b'a la u bɛ Kadafi faga don min na yamaruya dir'u ma u ka Kadafi bali a ka taa Benghazi bombarder o de yamaruya dir'u ma u ye mun kɛ u tɛmɛn'o kan ka taa faga yamaruya kuma d'i ma a filanan Américains ye san 20 tɛ Afghanistan don kelen wulila k'olu bɛ taa aw ma Afghan ye u bɛ boli k'u accrocher avion la ko parce que taayɔrɔ t'u la an tɛna sigi fo waati ka se Mali la o an bɛ jateminɛ kɛ o u m'an bila il y a pas longtemps Barkhane m'an bila en plein vol la ne y'o fɔ a digiriw la mais tiɲɛ de don accord bɛ an ni olu cɛ wulila tile kelen k'a fɔ k'olu bɛ taa an y'a fɔ accord an ka relecture kɛ min ma ɲi Mali ma an k'a bɔ a la min ma ɲi olu ma an k'a bɔ a la a cir'u ma a bɛ kalo 2 bɔ mais u y'a bila table la u t'a kuma fɔ mais a kuma laban a bɛ fɔ parce que min ma ɲi Mali ma an tɛ sɔn a ma tout ce qui est contre notre constitution an tɛ sɔn a ma a ye min jate tuguni a ye leçon caman ta u bɛna don min na k'u bɛna an dɛmɛ président de la transition 2013 a ye lettre min sɛbɛn k'a ci France ma a ko k'u kana pankuru ta ka renseignement ta k'u di an ka soldats ma an ka soldats de bɛ kɛlɛ kɛ k'an ka jamana libérer mais u selen Kidal u ko k'an ka soldats tɛ don Kidal u nana u yɛrɛ ka soldats k'a sɔrɔ a yamaruya t'u bolo an b'o fana jate an bɛ min jate tuguni a ma mɛn u ye bombardement dɔ kɛ Douentza mara la Bunti mɔgɔw dɔ sara MINUSMA ko civil de don France ko jihadistes de don jɔn de ye tiɲɛ fɔ maa si t'a dɔn o fana an y'o leçon fana lajɛ kɔsa in na an y'a ye avion dɔ bɛ dɔn ka jamana kɔnɔ n'a y'a dɔn k'a ɲɛ b'a la a b'a transpondeur faga pour que an ka radaru kana ye n'a y'a ye ko radio bɛ ka su a b'a radio fana faga n'i tɛ dibi la ni jugu t'i kɔnɔ pour que i bɛ ninnu faga ka dɔn ka jamana kɔnɔ dibi la ka t'i sigi a ye min bila Gawo an t'a dɔn ka sigi ka bɔ an ka jamana la an y'o ye an tilala ka mun ye comme an bɛ ka base caman jɔ sisan k'an ka jamana lakana base militaire donc u bɛ MINUSMA avion de ta ka taa yɛlɛn an ka base kan k'u espionner an y'o ye don min na ko aw bɛ mun de la yan u ko non que France de ko k'u k'a kɛ an kuma o tuma France de bɛ yan ou bien MINUSMA de bɛ yen donc o la an ko MINUSMA la à partir d'aujourd'hui
aw tɛ taa yɔrɔ si n'an bɛ yamaruya ɲini en 48 heures o papier bɛ d'aw ma an kan ka taa yɔrɔ min na o b'a fɔ yɔrɔ min dayɛlɛlen don o ye Bamako ka taa Gawo Bamako ka taa Tombouctou Bamako ka taa Kidal n'aw bɔr'o la dɔrɔn a bɛ yamaruya ɲini n'o tɛ yen aw tɛ na an tɛ sɔn a ma tuguni a ye sama-samali kɛ tile dama-dama sisan an bɛnna kan ye papier sɛbɛn donc an hakili b'o bɛɛ la an ye bɛɛ jate parce que olu ɲɛna farafin ɲɛmɔgɔw u tɛ jateminɛ kɛ u tɛ yɔrɔ jan lajɛ u tɛ ko faamu donc an bɛ t'o la dɔrɔn u bɛ to ka tɛgɛrɛ fɔ démocratiquement élu président ɲuman i bɛ taa France i bɛ taa Europe i bɛ taa réunion la fo don dɔ la i bɛ wuli i b'a fɔ k'u ka jamana tiɲɛna maa caman bɛ yen u b'u ka passeport filanan sabanan naaninan ou bien duurunan u b'o ta ka boli ka taa jamana wɛrɛ la aw dun taa yɔrɔ t'aw la o taa yɔrɔ tɛ Assimi Goïta la o taa yɔrɔ tɛ ne la o taa yɔrɔ tɛ malien majorité la donc an ka kɔlɔsili de kɛ o de ye ɲɛmɔgɔw ka baara ye ɲɛmɔgɔw ka baara ye mun ye e sigilen bɛ min ye o b'a sɔrɔ pour que jamanadenw k'a ye f'u ka yɛlɛ 5e 10e étage la donc an sigilen an bɛ min ye olu ɲɛna kan ta ye parce que olu ɲɛna farafinw hakili man bon u b'a fɔ k'u b'u tromper o minnu bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la ani u degira ka baara kɛ ni minnu ye o tɛ kelen de Assimi Goïta ɲɛ bɛ minnu la ne ye min fɔ aw ye ka bɔ Afghanistan ka taa Libye ka taa Kidal ka taa Bunti ka taa abandon en plein vol ninnu la ni y'u bɛɛ faralen ɲɔgɔn an t'a fɛ o ɲɔgɔn ka Mali sɔrɔ tuguni o de kama ko sisan a ma o ma ni bɛna n ka jamana kɔnɔ f'a ni olu ka bɛn a kan de o papier bɛ ani Danaw cɛ ani Faransi cɛ ani Portugal cɛ ani Norvège cɛ ani Hongrie cɛ et munna Français bɛna fɔ Danaw ye a ye na an bɛ taa n'aw ye hali ni visa t'aw bolo aw bɛ don Mali la o de yamaruya de dir'u ma invitation b'u bolo mais yamaruya t'u bolo donc an ko k'u ka visa dilan visa de bɛ d'u ma u wulila ka na an ko k'u ka taa ka bɔ n ka jamana la tant que visa ma di u tɛ se ka n ka jamana la u wulila k'a fɔ k'an bɛ nkalon tigɛ an y'a yir'i la don min na ko olu de bɛ nkalon la u y'u ka minnu cɛ ka taa o t'a yira k'a fɔ k'an bɛ Danemark contre la an b'a fɛ an ka jamana souveraineté hɔrɔnya n'a danbe Mali u k'a bonya o dɔrɔn de don o de la u bɛ wuli ka an neni k'an dɔgɔya an ko an tɛ mɔgɔ si jaabi an tɛ mɔgɔ neni an t'a dɔgɔya parce que an ye jamana baw de an ka éducation tempérament an k'o kɛ an tɛ peuple si dɔgɔya an t'a ɲɛmɔgɔ dɔgɔya mais an ka Mali ka intérêt maa si t'an wuli k'an b'o kan u k'o faamu bi u k'o faamu sini n ka kuma laban ye mun ye an ka jamana dɔ bɛ yen an teriw de don u b'a fɔ ko Niger Niger ye jamana ye min Mali soutenu de longue date dans la lutte contre le terrorisme kɔsan in la G5 jamanaw taara Europe olu ni européens kumana o kuma kɔnɔ u bɔra ministre bɛ y'u ka avion ta ka taa ale ɲɛna ale obligé len don ka taa conférence de presse kɛ ka taa maliyɛnw dɔgɔya ko maliyɛnw ye ko patriotisme frélaté ko an bɔra ka min yira ka min fɔ ko Mali hɔrɔnya n'a danbe maliyɛnw bɔra le 14 janvier 2022 ko ye patriotisme frélaté di ko k'an yɛrɛ kun t'a dɔn ko patriotisme bɛ se ka frélaté o parce que an fɛ patriotisme c'est le patriotisme a bɛ ou bien a tɛ k'a fɔ frélaté o c'est pas frélaté o tɛ maliyɛnw ta c'est le patriotisme point à la ligne n ko a ma ko ale bɛ maliyɛnw dɔgɔya mais an b'a dɔn ko Niger ma population majorité ma sɔn a kuma ma o a kuma yɛrɛ tɔgɔ la ani mɔgɔ dama-damaw tɔgɔ la mais y'a hakili jigin n b'a hakili jigin fɛn dɔ la anw fɛ don o don ni tubabu b'a fɛ ka jugu kɛ farafinw la u bɛ farafinw don de sara o de bɛ y'a kɛ u bɛ mɔgɔw minɛ don min na traite négrière ka taa n'u ye Amérique olu yɛrɛ tɛna mɔgɔw minɛ u bɛ farafinw don sara o de bɛ da a balimaw minɛ k'u siri k'u di tubabu ma o de bɛ senna bi u bɛ dɔ bila ka Mali siri k'a di olu ma n ko fɛn wɛrɛ bɛ yen maliyɛnw hakili b'o la
y'a dɔn an bɛ to k'a fɔ don o don an ka maabaw an bɛ to k'a fɔ ko Firoum a gɛlɛn tɛ sara. Mai 20 1916 la bataille d'Andraboukan o de a ye guerre perdue mais u y'a faga en juin 1920 minnu y'a faga africains de y'a faga k'a su di colonisateurs ma n ko a k'a dɔn an ye peuple min ye an bɛ n ka histoire dɔn fɛn jugu min kɛra an ka histoire la n b'a dɔn an ɲɛ bɛ min na ko dabila an tɛ sɔn farafin si ka na Mali poignarder jamana wɛrɛ tɔgɔ la an tɛ sɔn Niger peuple yɛrɛ tɛ sɔn ma donc a y'a kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la n tila k'a fɔ k'ale yɛrɛ bɛ min fɔ n'a b'a dɔn ko mɔgɔ b'olu kɔ ka tɛmɛ an kan ale bɛ fɔ min ma ko patriotisme prélaté ne b'a bila en défi a k'a essayer ka 4 millions ɲɔgɔn bɔ Niger u ko welewele kan bila u ka population ma ni 4 millions bɛ ban bɛna lajɛ Assimi Goïta ye welewele kan bila ka taa Maliens ma tile 4 kɔnɔ Maliens million 4 de bɔra n b'o défi lancer a k'a yira a k'a yira est-ce que Nigérien million 4 bɛ se ka bɔ ka tɛgɛrɛ f'u ka fanga ye o la an b'a dɔn jɔn légitimé de fan min fɛ an bɛna dɔn n k'u ma dɔn u ka Mali bonya n'aw y'a faamu ne ma mɔgɔ si dɔgɔya i ye tiɲɛ dɔrɔn de fɔ ni min b'a tiɲɛ fɛ a kan lamɛn min tɛ tiɲɛ fɛ o y'a kungo de an kɔni b'an ka place la an b'an ka jamana défend ayiwa maa o maa n y'a fɔ n bɛ segin a kan maa o maa ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ jamana o jamana n'a y'i ɲɛsin Mali ma ka Mali transition d'Afrique ka tiɲɛni lase Mali la ale bɛ jɔ an ni ale cɛ n'a y'i sisi k'a gɛlɛya k'a b'a kɛ ala b'a malo donc ne bɛ min ɲini aw fɛ aw cɛsiri nous sommes un grand peuple nous avons une longue histoire maa si tɛ se gouvernement in la ni ala tɛ ni peuple malien tɛ n b'a fɛ k'o de f'aw ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn n nana o ci de fɔ Kita ye à travers Kita à tous les Maliens de l'intérieur et de l'extérieur Mali teriw bɛɛ u bɛɛ yɔrɔ o yɔrɔ la gouvernement de transition avec Assimi Goïta à la tête a bɛ Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma n'Ala sɔnna yanni transition a k'i to k'a la sali la Mahamadu